Ani ni boya ni ta ka boya muso ka ba ko danu ni mo mo dalu yi ko kana fo ka na sida ngale ni tigila solo la kui na ko abani munya kati yele di ma bon mo ki chiki la jaba ni tukaina ni nyoko la docteur so belbelba amani wali bo me amani fura wali bo me wali tambulo fo tambulo yandi kungole ma nuko mune be nunkedi dungo de be kungo de la dungo de be kuma suluko de la ko ne mine ko wari badu ne mine ni ba wari penye ni ba fura gele bege fato bito solo chana ni mine ni ma bege ko ni be तुझ पे चिल्लाना अच्छा नहीं बोका परंपरे गुलाम ने गपमा लोलान तुसु बिची ऐसे तनी लेकिन अगर तुझे कुछ हो जाता ni fe soro ande ma ke chugodi ne re ba ke chugodi मनु का क्या manu ninga doko aji no ya kibi ya fama solo njotal mi fe kujugu solo chana okoni me fe kana ko ne mu ये क्या ni be mu आपको अभी no ya ko me ko fama de एक बात समझाने donc me mi la fama sa sécurité ana nyama kama se ka sécurité woli ne kama wi e ka bara jume no ko mun biya ko lu chote ya लेकिन रुबाब me ama ima do ka ke masa muso yang wi solo ka kai ni toi तुझा aga e kata me no che kata ख्याल रख अपना no kambe ola माफ kibi ya fama madam na fade ya fala wi an wala kana ke doro ya fa ha guru ko ni manu sila ka ke tiriyeti kera tiri gabado manu ye joni abado ashela jababa de manu ye abendo मैं पहुंच नहीं सकता a ko mai de ne be fika ne ni ngo shaka janena ai mai manu ami me manu na afana baga bende kadi ayi we bi afama de ne wati jange masekana bi afama ko guru ka bi ke chugudi ko fentila koni ko nya shaka ko ime यकीन नहीं होता कि आयशा nyana ma ko fe ko di ऊपर वाला भी हमारे साथ ibi nyana ki bi feno ke be kono ma de bisa कहाँ वो खुद इस दुनिया में अबे क्या चुगुदी? आने वाली थी और ayro kun kono ma badu या she was ama fe ka kun kono ma do बताया नहीं उसने तुम्हें amo fe anyway amana tige dawda ka alaga sa ka ma lafiya awani ye silvestre de agume docteur muso mimulo min ya do ka foko ja abise ka kene ka bo cancer juguina odeni silvestre ha guru to so jera jana muso bi fa wati mina ni jeni fa fe agulla jole de do e ala mone abala wole deme ala wole kamana gwandu से खराब ko ka yele tige fambe अब मेंटेनेंस भी मैं ही करूँ nyaro docteur muso mi pere aga solo kuna odimia bala sa ne docteur so belbele ko na de ambulo be ka bamba ko ni ka ba ko isa de ni nyoko na docteur so belbele ba commander be ka chumo be kati baragelo tiga barage kanya ambulo be masike ambulo ka masite made ablala aragesi a jogo ta docteur so la ko dugu bana ti kini ndabla ko ni afon so ma magano na bi ay muso bi jaw hay docteur muso che
जितना हाथ ibe kule ba dabla ku me pere na ne muso kuna तकलीफ होगी ibi ma ku sutura la mbi faka sutura la ya famu प्यार से मारो ye ma fi aga cheba ko guru mi ko ni ba ko ja mi ko ni ba ko ja ndabi ko mi ko ni kamuru mine aya do ka foni ni kaba ko ma bi nyona ni ani ga da shili awo abu ko ma do inde fara inde fara de fara abu ko ma do inde fara de fara de fara de fara de fara abu ko ma do inde fara abu ko ma do inde fara ye ko jugo be abu ko ma do ja abu ko ma do ja abu ko ma do ja ye ko jugo bake abu ko ma do ja awo abu ko ma do ja ka sara sa asara sara ara ke ji bora uli ida ulia uli तू इतनी आसानी से मर नहीं सकता kiti sanugala ko नहीं मर indirike सकता तू हट ye ma bau chama ne fa आसानी से मर नहीं सकता iti sanugala ibe ulidi तू इतनी आसानी से मर नहीं सकता ne ji so ga sa नहीं मर सकता तू biti fibe uli biti ebe uli bidami bidami ay ko ni dala gali ndida ibali la uli di eja di dole abe uli di atisa ferado ko dege adama de mala ke da ferado ba wulu alaje abe uli faga uli abe uli awo ogo ojo na ngani kala amano ko de awo ni me ka kerde la façon aga gele ma tu ala sa abe ka kerde la turi uli abe uli di ka muso fa ki bi sate no ala ibe uli ha docteur ya bulum la kala je adabali bana ka abenila इसने तुम्हारे बच्चे me aye de fa ke muso fa फिर भी तुमने इसे e ba nyini aka kishi muna ita to akasa मर क्यों नहीं tukume जाने tu akasa bombe majugu ba de fe बच्चे को छोड़ दे ha amirila hay dupe fa domi abanya na ka bla tasumana जिस आदमी ने तुम्हारे बेटे को मारा ko ni chende de fa में मौजूद है ou bien mami de fa tiki bi sali ngono yawa क्या वो इस वक्त अदालत में है? inyebe mala mi de fa sabulo ya fo nyo ka keri jole nyana ko ne to mala mi ne de fa ba tia मैंने पुलिस को भी बताया ne o fo police ye amena दीपू की मौत ko dupika saya ko accident de do लैक ऑफ एविडेंस की awo ko bayira ka fo ko dupika saya na accident do femi guru ye abana ni ko imbana pe akize abebla agata kama le fa no e dupuye मैं अपने बेटे की मौत ne manyina nde sa chuko ko da kera nyana ife और न ही मैं wane masira nyama delika sira ne sira ngo manja जानना चाहता है ना ga masonga ira kada minga ntefe jiega tribunal ki jije mefe ala de ki jije ऊपर sans fe fe ki jije ne alai उस दिन तुझे वो गोलियां क्यों नहीं लगी ni kisira kishaula ka kisi jurula ite kishi मौत ala से भी taala बदतर सजा सोची है aki sarake ni ka mogo bado ka sai अपना तेरी आंखों के सामने ini मरेगा। babe madoka atike ka sanyana ka suri maseka foi ke maseka foi nyai iba fo ni maseka foi nyende ni sarake ni ka mogo bado sai ne sarako yi आशा ha ambe dan e ko asha जिंदगी में हमेशा भागती ne yɛrɛ dabali bannen do i bɛ boli de dugu ni dugu an bɛ bɔ ni dugu in na an bɛ taa ni dugu in na
लेकिन आज किससे भाग रही हो? mais c'est ibe boli munye देखो बेटा, ko nda boli foye ko ne ado ibe boli fene e ku yele soro जो इंसान अपने गम को nyana छुपाने maya के लिए खुद ni isra na dusukazi ya ki ba dugo ni yele वो होती है adusukazi ti ba जो इंसान के सारे गम भुला देती dusukazi se ka dugo adama de farkola an bole fla dugo mina iye ni so jia soro ni guru ye iye yele soro ni guru ye ne kuma fe ku ngana ta